araba ye novembre kalo tile 3 san 2021 an bɛ aw fo Mali kɔnɔ yan fo ka taa se Mali kɔkan ma aw minnu b'an filɛ sanga n'a ka wagati an ka bɔlɔlɔ kana la ni aw ka kunnafoni ale waati seli Mali kunnafoni.net ale jabaranin kan a y'aw bisimila. Kunu tarata donyala no bɛna octobre kalo tile 2 ma san 2021 an ka buru dilanyɔrɔ caman kɔni bɛ yen nɔ olu ma buru o dilan an ka faba o kɔnɔna la nɔ buru sanaw kɔni ye nin jateminɛ kosɛbɛ buru feerelaw olu y'a yira k'a fɔ an ka jamana marabagaw kɔni y'a wajibo kan k'a fɔ ko buru ale kala ka feere sefa wari dɔrɔmɛ 50 de la ka kɛ ni buru feerelaw yɛrɛ tun bɛ fɛ ka feere sefa wari dɔrɔmɛ 60 la buru feerelaw y'a yira k'a fɔ ko walasa buru ale ka to sefa wari 50 la ko fo dɔ ka bɔ farini ale sɔngɔ la ko n'otɛ u tɛna se ka buru feere sefa wari dɔrɔmɛ 50 la maa minnu bɛ yen sa n'olu ye buru sanaw ye olu kɔni y'a laɲini k'a fɔ an ka jamana marabagaw ni buru dilannaw kɔni k'a sigi ka kuma ni ka o kɛ walasa ɲɛ bɛ se ka sɔrɔ nin na cogoya min na. Bafulabekaw fɛ yen nɔ u ye miniji ɲuman ni ka o sɔrɔ hali n'o y'a sɔrɔ dɔgɔkun 2 kɔnɔna la ji kɔni tɛ Bafulabekaw olu bolo mansin min bɛ yen nɔ ni ale bɛ ji di u ma o mansin kɔni o de tun tiɲɛna dɔgɔkun laban in na SOMAGEP cakɛlaw u kɔni ye mansin dilannaw wele ka na u ka mansin min n'a tiɲɛnen don ni ka ale dilan ni wagati in na kɔni Bafulabe dugumaw olu kɔni nisɔndiyalen don kosɛbɛ ka sababuya kɛ u ye miniji ɲuman ni ka o sɔrɔ. Yoroso maa 3 olu jogina maa 3 minnu jogina sa maa 1 b'a la ale sɛbɛkɔrɔ jogina o sababu sɔrɔla fɛn min fɛ sa o de ye sɛnɛkɛla dɔ ale ni bagan maralaw ni ɲɔgɔn cɛ sa u kɔni sera ɲɔgɔn ma a kɛra dugu min na sa o de ye Minanba ale bɛ Yoroso o lamini na nin kɔni kɛra maa minnu ɲɛna sa olu y'a yira k'a fɔ ko octobre kalo tile 28 tɛmɛnen bagan gɛnna dɔw de kɔni nana don forotigi dɔw ka foro o kɔnɔna la ni u ka bagan o kɔni ma kɛ forotigi olu fɛla ko ye sa ni u y'a laɲini ka bagangɛnna ninnu ni ka u gɛn n'u ka bagan bagangɛnna ninnu kɔni ye maramafɛn ni o ye bese sa ka o de kɛ ka sɛnɛkɛla ninnu ni ka u bagabagana ye o kɛra sababu sa ni ka u se ɲɔgɔn ma ni wagati in na Yoroso tɔnbolomaw olu kɔni ye wulikajɔ ni ka u boloda walasa ka se ka nin ko in ka a tiɲɛtigiya. Sophie Petroni ni ale kun bɛ banbagaciw olu bolo san 4 bɔɲɔngo o kɔnɔna la an ka jamana kɔrɔnyanfan fɛ ni a bilala octobre kalo tile 8 san 2020 o wagati a bilalen sa nin ye a san 1 ye o ye Sophie Petroni a kɔni seginna ka na an ka jamana o kɔnɔna la n'o ye ba Maliba ye sa ni wagati in na lakana tigilamaw u bɛ ka a ɲini an ka jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ. An bɛ taa kɔkan kibaru la an bɛ taa Kongokaw olu fɛ yen nɔ u ka kunnafonidila maa 100 ni maa 10 bɔɲɔngo bingani wale kɔni taara ka olu sɛgɛrɛ san 2021 o kɔnɔna in na a yirala k'a fɔ novembre kalo tile 2 in kɔnɔna la ni sɛbɛnfura kɔni bɔra Kinshasa ONG fɛ sa ONG min ni ale ɲɛsinen bɛ kunnafonidilaw olu lakanani ma ni ale wele ko Danger a kɔnɔna la sa don kɛrɛnkɛrɛnnen min ni ale bolodala walasa ka se ka bingani wale ni ka o kɛlɛ min n'a bɛ ta ka kunnafonidilaw olu sɛgɛrɛ. MINUSMA maaw ka casque bleu maa 10 olu jogina a maa 10 na maa 2 olu sɛbɛkɔrɔ jogina kosɛbɛ a kɛra novembre kalo tile fɔlɔ san 2021 ni kɔni bingani wale in kɔni kɛra wɔɔrɔ min na sa o de ye u ka jamana ɲɛma ale dagayɔrɔ la sa o ni maaw u ye ni kunnafoni ni ka ale di. Mali kunnafoni jabarani lajɛbaw kunnafoni damadɔ tun bɛ an bolokɔrɔ bi ni k'a da aw kelenkelenna bɛɛ lajɛlen kulo kan o de tun ye nin n'Ala m'an ka jɔnya jɔ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nɔ sini inshallah kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ.